Gɛlɛyalen don bi sa. Han? Maa si de tɛ jamana in kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi. Majuba. Nse. Nse. Babusɔni. Somɔgɔw don. Hɛrɛ sira. Denbaya. I muso don. Nse. I taatɔ don min? Majuba, n bɛ taa agence immobilière NTSAR la. Agence immobilière NTSAR. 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 Voilà. Olu ka baara ye jumɛn? Majuba, n bɛ taa n ka dugukolo ko de bɛ yen. Awɔ. Sabula olu ka baara ye dugukolo ko ye. Awɔ. U ka baara fana ka ca. Awɔ. Maa min bɛ yen. Awɔ. N'i mago bɛ titre foncier la. U b'i ka papier ɲini k'o d'i ma. Awɔ. Wa maa min bɛ yen. Ni dugukolo b'i bolo. A mana kɛ foro de ye o. A mana kɛ fɛn fɛn. Ni dugukolo ko don. N'i bɛ fɛ k'a morceler. U b'o fana kɛ. Ka so di location na. Awɔ. Majuba, u b'o fana kɛ. Wa ni mɔgɔ min fɛ ka i ka so di location na yɛrɛ, u b'o baara kɛ n'o tigi fana ye. Majuba, u ka baara ka ca dɛ. O de kosɔn an ko maa o maa ni mago b'u la s'u ma dɛ. Ne kɔni taatɔ filɛ n ka papier ko dilan ni Ala sɔnna titre foncier don. Ka titre foncier kɛ dugukolo la. N ka dugukolo la. N y'a faamuya, u bɛ terrain fana feere. Majuba, u bɛ dugukolo feere, u b'o fana kɛ. Par exemple, ni mɔgɔ ka maa bɛ extrait la, n'a mago bɛ dugukolo ko ninnu na, il devait solutionner ça. U b'o sinsin. Majuba. Awɔ. Ne bɛ ka dugukolo kuma f'i ye nin. N denkɛ min bɛ Faransi. Awɔ. O de ye dugukolo in bɛɛ ɲɛnabɔ k'a to yen. Ani agence immobilière NTSAR mɔgɔw. Awɔ. U y'a ko bɛɛ kɛ ka ban. Wa titre foncier ko papier de bɛ sen na. Wa n watɔ filɛ o de papier ko la nin ye. Babusɔni. An tɛ nin bila dagiri da la koyi. Ne bɛ jago la. N bɛ tɔnɔ sɔrɔ kuma dɔ la fo 3 millions 18 millions. N b'o sɔrɔ. N tɛna t'o don dugukolonin dɔ la k'o bila n mɔdenw ɲɛ. Majuba. Awɔ. Maninfin kana k'i yɛrɛ ma jugu ye. A ko numéro sɛbɛn ma di yan. Ayi ayi, a ma sɔrɔ Majuba. Ni mago b'u la. Awɔ. Kana taa yɔrɔ jan. Awɔ. N y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen. Awɔ. Sabu maa f'i kɔnɔ ka jɛ i maninfin ɲɔgɔn fɛ. Ne ye ne jɔ ka f'i ye. Ne ka di mɛɲɛ kun ka taa dɛ. Awɔ, o tiɲɛ. O fana ye maa ɲɛnama ye. N y'a dɔn dusu b'i la. Awɔ. E kelen tɛ dɛ. Maa caman de kan ka nin kɛ. I bɛ dɔɔnin sɔrɔ. Dɔɔnin kɛ. Se agence immobilière NTSAR mɔgɔ fɛ yen. A filɛ nin ye Samɛ dɔrɔn. N'i taara yen, Majuba, i hakili bɛ fɛn fɛn na dugukolo ko la, a hɛrɛlama, a ɲuman, damu don. Sabu u tɛ nkalon tɛ maa si ye. U ka nɛgɛjuru sira. Awɔ. Kana taa ɲini yɔrɔ da dɛ. 76. 76. 76. 90. 76. 50. O ka nɔgɔn. Awɔ. O kɛ dɔrɔn. Papa, ni Ala sɔnna ma, n yɛrɛ taatɔ sugu la. N bɛ tɛmɛ u ka yɔrɔ fɛ. N'i y'o wele dɔrɔn, Awɔ. u bɛ sira f'i ye. Majuba, n bɛ taa sabula ka taa fɛn bɛɛ kɛ a wagati de la. Ala ka. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati n'Ala sɔnna. Nin fusara ni agence nin ye baara ɲuman ye ka dugukolo ko ɲɛnabɔ k'a feere ka titre foncier ɲini hali n'i bɛ extrait la u bɛ dugukolo ko u b'a bala d'i ma Ala k'a kɛ ɲɛta ye. An bɛ ne nɔfɛ o. An tile. Nse. Majuba. Kadi. Somɔgɔw bɛ di? Baara su la. Nse. Nse. A bɛ di? A ma kɛ juma la. Kunnafoni jumɛn bɛ yen? Kunnafoni foyi tɛ n bɔtɔ filɛ nin agence de la n ka dugukolo ko la. Ne nisɔndiyara bi koyi Majuba. Han? E fɛnɛ wa? A tɛ tɛmɛ Ala ni kira. E fɛnɛ ta ye agence jumɛn ye? Agence NTSAR. O bɛɛ ye kelen ye. Babusɔni tɛmɛna yan fɛ sisan. K'a bɛ ka awɔ awɔ yen don. Majuba ninnu ta ye nisɔndiya dan ye koyi. Han? Ne ka terrain ko kun ɲagamina. U ye titre foncier bɔ ne ka terrain na k'a di ne ma ko ne ka taa n da ka suma. Galo. Majuba, ayi nin y'an lafiyalen ye. An bɛɛ lajɛlen ni lafiyalen filɛ nin ye. Hali fɔlɔ la kɔkanmɔgɔw tun bɛ an ka mɔgɔw mana taa wari ɲini na u bɛ wari bila ka na u b'u ka sokow ɲagami ɲagami. Walayi. I ti sɔrɔ a la fosi. Walayi. N'i y'a pase nin ka bolo kan dɔrɔn a ko banna. O ye N'i lafiyalen ka ye. so jɔ ka ban yanni i ka na mɔgɔ jɔnjɔn t'i bolo min b'a kɔlɔsi. N'i y'a d'u ma u bɛ se k'a bila location na. Awɔ. K'i u janto i ka yɔrɔ la u bɛ se ka fɛn caman wɛrɛ kɛ baaraba de bɛ k'u ka yɔrɔ la. Han? Ne kɔni lafiyara. O tuma na Kadi, i lafiyara. N tun y'a fɔ Babusɔni ye. Awɔ. Komi u ka sira bɛ sugu taa sira la. Awɔ. N tɛmɛtɔ la, n bɛ se yen nɔ. Sabati bɛ filɛ kɛ. Walahi. Majuba, Kuma min b'i da nin ye. Agence immobilière NTSAR. Walahi u nana anw lafiyali kama. Ni Ala ni kira Ne sɔnna ma. nisɔndiyalen bi u ko ne ka taa n da ka sunɔgɔ de ko hali mɛnɛ mɛnɛ a tɛ sɔn ka don ne ka yɔrɔ la. Agence immobilière NTSAR mun bɛ dugukolo ko koɲaw ɲɛnabɔ lafiya la k'a di adamadenw ma k'a di maliyɛnw ma. I ka t'i da ka sunɔgɔ. Ka dugukolo ɲɛ la ka dugukolo d'i ma sabali la. Ayi dɛ ko ni dugukolo b'i bolo u b'a san n'i bɛ fɛ ka dugukolo san u bɛ dugukolo feere i ma u bɛ fɛn caman kɛ u bɛ terrain san k'a feere u bɛ terrain feere u bɛ terrain u bɛ fɛn caman baara kɛ u bɛ yɔrɔw di location la fana. Awɔ. O kumana ni ne bɛ fɛ ka n dugukolo san n bɛ se o b'a ɲɛnabɔ. Taga yen ne bɔtɔ filɛ yen sisan ne ka terrain ko kun ɲagaminen de don u y'a ko ne ka taa n da ka so hali n'a ye ne ja mɛnɛmɛnɛ n tɛ tɛmɛ ne ka dugu kɔnɔ. Sisan Majuguba i b'a fɔ i terimuso nin ye a bɛ fɛɛrɛ kɛ walasa ne ni cɛ ni agence. O tɛ problème o ka numéro bɛ n kun. A y'a ta ɲɔgɔn da. Parce que ne yɛrɛ b'a sara. Numéro d'i ma. Ne bɛ n ka minɛnw ladon sisan. 76 90 76 50 ou bien 100 mètres. 100 mètres. 100 mètres. Voilà, donc sisan i bɛ taa ni ne ne ta ti kɛ téléphone ko ye dɛ. Awɔ. Ne ɲɛ ne cɛ yɛrɛ ɲɛ. Awɔ. Awɔ. Awɔ k'i ka taa n'a ye. O ti problème ye. I mana se 100 mètres ka ban han n'i y'u wele u yɛrɛ bi ni u b'i bɛrɛbɛrɛ ka ɲɛ kɛ han a bɛ kɛ nisɔndiya ko ye. U bɛ ne wele k'a sɔrɔ ne ne bɛ ɲɔgɔn fɛ. E bɛ taa ni ne ye. Awɔ. Maa ka ciw ka ca. Ayi taa n'a ye I bɛ sa. taa ni ne ye. Taa n'a ye agence la. Ɔhɔn taa n'a ye. Aa di fulakɛ in t'a yɛrɛ dɔn sa ko u bɛ dugukolo di maa ma fu la. N'o kun bɛ sɔrɔ an bɛɛ tun na dɔ sɔrɔ. Batara den kalabanci n ko fila kalabanci. Allahu akbar.